Mariam. Nane. E ko ta fa kenna ta suglata. O e fene ka ta tugo. Onkono. Oh, tu tanta fesi là. Madame, na. Nido. Nido a sans faire. Madame. Na. Ici. Qui ne ko erem na ta mune sa sugula de afonya na nyere bitasa. Chaba bana de. Ba sebe nyere bitasa sugula mais na fin pesa. I torol de mandinye. Oko jaba. Chaba bana. Jaba. Anjime. Sogo fene bana. Sogo. Anjime. Ani tomati. Ani tomati. Tomati. Ah, ni a dafale sage. Bitai na njide. Naji. O jaba kan a chaya kodi. Chaba honte. Ibe to ya meta sugula. Ba pe sanga na dimo. Na fe na mena be. Ibi akil to ngasagla hein. Maintenant. Hey, toko musogo, eko ba musogo. Nte kabako esa. Madam. Madam. Eni fama sa. Agara fama. Bashti la ko. Alhamdulillah. Aba. Madu. Ah? Nansan segi. Walla be chugudi. Bana. Jo mangene. Madam mangeno. Madam Jo. Ne ka madam mangene. Madam mangene. Kun dron ni madam ngabo nyonga madam mangene be. Bana te sudan koy. Ako kungol dimin no wala iwara ga sege manne. Nga ka to soko na ga lafiya ne beta nan sangana ale ba to bi. Awo. Me ka ta sugula meta nan so te bashi akola. Ni mboro la meta barega yoro la. Bana. Ni ye muso nyuma soro. Ifene ga ga chenyuma. Neku. Ne re nyina nawo. Neku nanji be to bi chugudi. Aya nan fe ofo nga nyina na doko. Fe tomati bala. Tomati. Akunyo fo ko tomati. Ali jaba. Baraka be jaba la ko ina de nya fam meta sugula jona ntana nyina tomati njaba ko tulu wala ya nan sanga ba umu madam ko be ni ngale fayni china koy ala ko funu ku nyona Yugo,
ika wa kuma na yugu tigi chaba wa yero chaba wo ayati an ne ka kiliya ba do ere ala kan la mawtu ni ona koy ayro famay de wala ala kan la mawtu ni ona ante suma be bash foyte alhamdulillah en fama wallahi doni wallahi fama de ni boy abiga dogodi mo bi humbi de wallahi iba do bal chilen doron kalche nyumanu nyolu de woloma ngome yala no lu e folo nga client sebewu ninye olu tabwala me soro ka to jatemene ni mena kan fini nyini woy ba ni be soro ndere bolo ni mena ka nya nyini pele na ka dese ma soro wallahi isi ni era be donela ay ni point ni ko ni eka adiata mo dani ni be donela de Jenna. Pai. Ha? Ela mna kana musolata. Musozo. Aflade. Mbe bokata nasa na na bine musoka. Ko passe mo kote nete lobila ibna bo musolata tanto. Mu bare. Maruti jasi ya. Wa fene gala ni na yugu tigi. Fere tege kala ma wala kana daga sokono. Ha? Awte musofuru. Mo be wari boka wari ni kana musofuru amno lo fa dugono. Patron ti ni fere kala mo. Ne mo manque de respect. Nemo marabalia ha nemo musoko fat mene bela kana do wal musoko do wala fara do le defal ya e choro wala wal muso no fare bela si mene do est-ce que ma foria tu sais qui je suis ne ma police oublie là mi dato mais il faut voir ça il y a des talons mais ko le e de be kan bella yini Netiano, nebi ya wakati eskanana. Kana tu anaski ni serano. Mubasi ano ne kofe. Ni do begante. Ne yoro nyafi. Ha? Nebe tan nasana, ebita kamle tige. Ha? Nte bol wale. Wa mo shita fo yu fere la. Mo mo sore mo nyedo yona. Mbe che datu wale mba datu. Ijo samaru ne wone ka nauna na. Nauna ntada falea. Ne mata nasa. Nete sa ko gam nete sa ko gam. Abana ni mata to oblige. Oh, t'as obligé. Ne ka mata sula. T'as obligé. Yu ti basse ala nga dara mata tu. Esa to na ni che na tu. Ni mi fa. Aski nere kana ta para yorla. Mena. Bismillah, c'est bon. Hein? Une femme. Dondoro. Elle ne fait un bio kadi. Voilà. Ça va? Bashi tila kon. Sama du bashi fo etena wallahi miya. Bashi fo etela. Bashi fo etena wallahi. Ngakene ere. Ena kene gejege fo etela. Bon, elle ne fait mana we bashi fo etena ngakene wallahi. Ay mina fo ma amegana. Oh. Madu kone mako mangena ke fari mandila kale baka tanasana. Ko bashi fo etela. Ba mu yara ki rega. Eti che ngakele akodo an. Biso mona ni buro kumita nasana. Kane wele kane la segi. Kata feni bodi dinema. Kone rodona. Ne bodona. Avec la kane wele kane la segi. Kone ga wadal makali bitanasa. Nefne wadama. Mo bitay nanji. Nanji na ere ha. Atra nanji nan tige na bedo nyona ko sa dinema yano. Wodi yere na ya. We fere sa. Ne Mariam. Ere nyona obega ni nyini uteka ni soro. Ni de fede. Ni soro chele la ko. Kuntanto. Ni sirika da ne kunete na de. Wa. Kanan digi yere la koy. Femha, ni ne betubiliga bi, ne kila tubila bi ha, ne beta la fi anfafe, ne beta anfafe no. Ne be nto so wote kan lawo, ne beta kile fla kan folo. Kanan ke toro isa e nyogona obeka ni nyini uteka ni soro. Ga chesoro chembeta nasa ngadima ina na osmale. Bam, che nasa men diga kile ya da matemale no go. Ali ulala la sans so madaina. Yugu tigi bona no. Bega yugu la abulu. Ana no so bega yugu dan la drum. Ai fambe wi manga ko bega biniga. Abuna police be wolo yugu tigi. Ayo de matema. Bola kata fi no. Ya gara fai. Ayo mo de matema. Ne beta on fe, ne beta kile flege. Ne be kungulo la fi, ne kungulo so file mbale lo nkula, ne tin ko sugunya wallahi ne beta on fe no. Kanu ke sa. E ba ko madu be feri. Ha? Ni de fe. Ibe fere gan to billa. Kala yele na sa bon mo du suka shele fle ba yele mo la. To nga yele sa. Nte ga yele la koi. Me ga yele fere doro. Parce que ne nyeba la ebe aljine de kono wa. Ne wonde. Ne che.
o ko sira foyi tɛ ne na hali na ne bɛ saya dilan ne kan o b'a ka nasɔngɔ bila ka taga wa n'a nana sɔrɔ ne ma tobili kɛ ne ta y'a ɲagama ye nana suma ne sigi ne bɛ tun dɔrɔn cɛ bɛ taa gan san ka na d'i ma i bɛ tobili kɛ ba mun tɛ alijinɛ ye ne bɛ alijinɛ jumɛn kɔnɔna la hali n tɛ se k'an ko k'an pari mun bɛ nin fini min yɛrɛ filɛ nin na mun bɛ nin na ka keleya ko fo ne ka taa nin bɔ n na ne tɛ nin ko sugu la ne t'a ɲɛ ne bɛ taa n lafiya an fɛ yen fɔlɔ haya ni cɛ tɛ nin kɛ e kelen de bɛ tila k'a fɔ ko cɛ t'e fɛ n'a b'i fɛ o de bɛ k'a to a bɛ ka keleya i la i fana hakili ka k'i yɛrɛ sɔn tɛ sa ne daga wulilen ye o ma sa ne tɛ nin ko sugu la walayi hali mɔgɔ tɛ se ka n'i fɛ ni mɔgɔ tɛ se ka kuma fosi ne yɛrɛ ko n dabali banna ko ne ma k'e banabagatɔ ne ko ne ni e bɔra ɲɔgɔn kan kunun e ka bana bi n ka dabaliba ye ne minɛ dɛ ja a bɛ ka nkalon ne tigɛ foyi tɛ na hali n'a nana e ni ne sɔrɔ baro la sa a bɛ na kɛ ne yɛrɛ ko n ko n bɛna namasa san ka nana komi wula ma se fɔlɔ namasatigiw ma bɔ fɔlɔ walayi ne kunna banabagatɔ najiw bɛ tobi ka na d'i ma e ja foyi tɛ e la ne ka kɛnɛ koyi ne ka kɛnɛ yɛrɛ basi fosi tɛ na dusukasi min ka dɔn fo n'a kɛra nin ye n tɛ dusukasi kana n digi yɛrɛ la a fɔ kana n digi yɛrɛ la ala fo i k'a barika da i cɛ ɲuman sɔrɔ a falama de bɛ amadu in na i ka morikɛ fɛnɛ sera la dɛ i tɛ ka sɛgɛrɛ dɔɔni fɔ n ye ayiwa papiye filɛ u bɔra ka taa déclaration de kɛ polisiso la a papiye bɔra dɛ que personne ne passe après 10 heures awɔ hali droit de l'homme sɔnn'a ma i cɛ o cɛ n'i nana k'i bɛna ne muso nɔfɛ n b'i datugu a yamaruya de bɛ ne bolo n tɛ to maa si ka molibala la tuguni yan 10 heures cɛ ne bɛ taa baarakɛyɔrɔ la n'i mago bɛ ne la i bɛna yan 10 heures cɛ 10 heures kɔfɛ n'i sera o ye bɛnkanni ye o kɔrɔ i bɛ muso nɔfɛ awɔ n tɛ se ka jɛ n'o ye n bɔra polisiso la kama gendarmew sɔnna polisiw sɔnna jugew sɔnna avocats sɔnna yamaruya bɔra bɛɛ sɔnna ne k'o kɛ kamalenba ninnu n'i bɔra n'i taara baarakɛyɔrɔ la u bɛna tugu i muso kɔ ne taara papiye ɲini n ta la que personne ne passe après 10 heures yan 10 heures cɛ i bɛna bɔ min na an bɛ baro kɛ nka 10 heures tɛmɛna i cɛ o cɛ n'i nana ne ka du kɔnɔ n'i y'i tɛgɛ ta i bɛ t'i bo kɛ kɔlɔn na a kɔlila ka ɲɛ kɔni a kɔlila ka ɲɛ que personne ne passe après 10 heures ne bɛ taara baarakɛyɔrɔ la n ka so haramuyalen n'o cɛ bɛɛ ma musɛgɛrɛ de bɛ n bolo de ne bɛ bolo cɔgi tantɔ ou est tɛ tiɲɛ de dɔɔni fɔ n san ka to kɛ n ta la sa walayi baw musɛgɛrɛ foyi tɛ walayi n'i ye sɛgɛnɛ ne ka yɛlɛma ka kɛ e ye sisan ne bɛ ka ɲɛbɔ e fɛ e fana b'a fɔ k'e bɛ ɲɛbɔ ne fɛ dugu dɔgɔ da dɔ b'o ɲɛfɛ koyi dɔ b'o ɲɛfɛ dɛ mariam ni nin bɔra i bolo m'a fɔ i tɛ cɛ sɔrɔ dɛ mais a bɛ gɛlɛya dɛ cɛw tɛ ka keleya sisan cɛ ka sira tɛ muso la sisan yɛrɛ e y'a ɲumanama sɔrɔ f'o bɛ ka digi e la ala n tɛ foyi f'i ɲɛna kɔni i bɛ nin tobi de koyi i bɛ nin tobi sisan nin b'a tobi a mana kɛ mun ye a tɛna dun de a kelen tɛna dun de ne bɛ tila nin tobili la ne bɛ n ko ka taa an fɛ yen nɔ mariam dusumani k'i koli ji la koyi madu in b'i fɛ koyi ne yɛrɛ y'a ye bi n ka yɛlɛko de ne minɛ f'i ka segin n'i y'a kɛlɛ la n'i ma hinɛ cɛ na a ma ɲinɔ dɛ a fɔ k'i ka morikɛ k'a bolo segin kɔ dɔɔni awɔ ne kunna n nana i fori n bolo ɲumankɛnɛ de komi foyi t'i la ne bɛ taa so ne bɛna fɔlɔ ayi yɛlɛnna tɛ problème t'a la an tile anba amadu est-ce que a baarakɛyɔrɔ la don bɛɛ n'a baara kɛcogo tɛ de ka bɔ sisan ala ma tɛmɛ 5 minutes kɛ i bɛ tila ka don k'an tile an ka baarakɛyɔrɔ don aw ka baarakɛyɔrɔ don ne ko tilela ma mɔden kɔngɔ ba de bɛ ne na e t'a dɔn k'e nana n'a ye heure min na an ka madamu baasi t'i la baasi foyi tɛ n na i ka kɛnɛ baasi tɛ an b'a ayi baasi foyi tɛ ne la walayi o ka ɲi an ka taa aw bɛ ka taga da la da dɔrɔn dɛ n ko da dɔrɔn fɛn ninnu ka kuma ne kunkolo minɛ i jɔ baw mu ka to ka fama ma dɛ walayi mariam kɛ ne bɛ ka ɲɛbɔ e fɛ sa i ma dɔn e cɛ in b'e fɛ i bɛrɛ bɛ n cɛ in ye sa ala baw mu e yɛrɛ k'a lajɛ sa mɔgɔ min bura sisan ka taa baarakɛyɔrɔ la ala ma mɛn e bɛ segin ka na ne ka mɔgɔw bɔra ni kalema dun n'u nan'i bila sisan nɔ i b'a fɛ sa k'i ka baara tiɲɛ nka ka sɔrɔ i tɛ ka baara kɛ yɛrɛ o bɛɛ fɛ de sa walayi a b'i fɛ de a b'i fɛ o de b'a bila keleyaba ninnu na sa i fana k'o faamuya
Madame, karamɔgɔ dɔ de b'aw fɛ yen sisan. Karamɔgɔ wa e y'o fɔ mun na? Que personne ne passe après 10 heures. A filɛ n ye mun f'i ye. Ne ma f'i ye ko Amadu kunkolo bɛ fɛ ka wuli a? Amadu de ye nin sɛbɛn fa b'a la walayi. Ne bɛ ka fako in fɛ e bɛ ka kɛ manamanakan de ye walayi a kunkolo ma ɲi nɔ. Mɔgɔ kalama bɛ nin sɛbɛn yɛrɛ a? Han? Nin fɛnɛ baara ye dɛ. E ni Ala cɛ. E b'a dɔn ne sɛgɛnna nin bolo a? Walayi ne sɛgɛn walayi. An ka taa. A kɛra cogo di? Nin bɛɛ ye bilasirali ye. Amadu. Yɔrɔ ne bɛ k'i bonya n y'a f'i k'i ka ko sama yɔrɔ. An ka madame I bɛ sɔgɔmada i bɛ ka ɲi siri ka da mun kan ɲi siri ka da mun de bɛ yen nɔ de. I tɛ fa da ten a mun bɛ yen nɔ. Baro min ma kɛ so kɔnɔ o de bɛna kɛ kɛlɛma yan wa. An ka madame. A foli kun dɔn tuguni. Ka se ni ɲuman ye. Amina. K'an b'u bɛɛ fo. Awɔ Amina. Awɔ. Fɛn fa bɛ don nin na walayi muso ko fa bɛ don nin na walayi. N dagawuli. Bila yan nɔ. Kana taa wɔrɔsi an ka baro ye kana taa wɔrɔsi a bɛ mun kɛ a ka fɔlɔ ka n'o kɛ. Walayi kɔngɔ de bɛ cɛ in na to yen ne bɛ taa y'a mɛn an bɛ bɛn siɲɛ wɛrɛ. E o tɛ yan. Awɔ. K'an bɛn. Awɔ e k'an bɛn don yɛrɛ. Nin cɛ in bɛ ne tɔɔrɔ fo k'a faga. Cɛ m'a f'i ye han ko dɔ kɛla ne la bi quoi. Ni nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ne la quoi. Ne filɛ ka bɔ ka taa feere la quoi. N ko n bɛ taa n ka yuguyugu feere la. N taara bɛn du dɔ ma jɛ an ka client kɔrɔ dɔ bɛ yen quoi. Ne filɛ ka taa yen dɔrɔn ko n bɛ taa yuguyugu feere. N bɛna yuguyugu essayer o cɛ de nana ne sɔrɔ o la quoi. A ma ɲɛɲini yɛrɛ. Cɛ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye ko non ne n'ale de muso nɔfɛ ne tɛ yuguyugu feerela ye. Ne muso zɔn kuma caman ko ne bɔra village la ne mana wari ɲini na ne nana muso soyɛn de la quoi. Cɛ ka kumaw fɔ mais yen yɔrɔ la kuma man tɔɔrɔ quoi. I b'a dɔn sa n sigilen quoi walahi ko in bɛ ka taa dɔ da ne dusu kan quoi. I b'a n bɛ sɔnni dɔrɔn n ko n ka kan ka a garabuse quoi. Mais a ye polisiw tɔgɔ fɔ dɔrɔn i b'a dɔn kɔni ni polisi kɔni fɔla diyagoya ne bɛ taa o. Parce que village mɔgɔw olu jigi yan de. Ni wari ko bɛ yen dɔrɔn u b'an de wele k'an ka taa ni wari ye. N'a fɔla ko ne minɛna ka ne datugu o la olu jigi bɛ tigɛ dɛ. A ma nɔgɔn. Non. Est-ce que m'i to yɛrɛ ma sigida na cɛ dɔ bɛ yan ko Amadu Kilatɔn bɛɛ b'a dɔn. Kɔri m'i to yɛrɛ ma ka taa du kɔnɔ ko feere. O cɛ bɛ cogo di? A ka surun dɔɔni tan. A ka surun tan. Bazɛni dɔ b'a la o tɛ bila fo ka diɲɛ wuli. Nɛrɛmuguma. Walahi o don. Sakini dɔ bɛ to a k'a kɛrɛ la. N ko don ne donna ne kɔni ma saki ye a kɔni nana ne sɔrɔ nansasegi de tun b'a bolo. E fana e yɛrɛ nansasegi ye mɔgɔ min bolo i b'i to yɛrɛ ma k'i bɛ taa fini tɛrɛmɛ i n'o muso tɛ cɛ mɔgɔ i fana i jo t'o la sa. Bɛɛ bɛ Amadu dɔn n'a ka keleya sigida in na bɛɛ b'a dɔn. Non bi ta ye n tɔɔrɔ dɛ bi ta ye ne tɔɔrɔ yɛrɛ de. N kɔni b'a dɔn ni nin y'a ta cogo ye n'a ma n dabila quoi don dɔ kɔni non ne n'a tɛ kisi ɲɔgɔn ma n'a tɛ kisi ɲɔgɔn ma fiyewu. E yɛrɛ ta fisayara o a ye ta kɛ ni polisi wele e ta kɛra ni kuma ye. O tuma e n'a fana sera ɲɔgɔn ma. Don dɔ ne yɛrɛ ma n to n ka mɔgɔ sɛbɛnniya la lɔgɔ de kun tonnen b'a muso ka a ka da in na ye a muso de ko n ka ɲa ma ko n ka lɔgɔ k'a dɛmɛ ka lɔgɔ cɛ ka don so kɔnɔ ne yɛrɛ ma n biri n ko n bɛ lɔgɔ ta cɛ kun bɛna moto don ne kɔfɛ o. Subhanalayi. E ta fisayara o i bɛ ni mun tɔgɔ la ka tɛmɛ de koyi a ta sira bɛɛ de ma sigida in na bɛɛ y'a ye ka to yen o kɔfɛ hali ni banni kɛra a ka so ne tɛ s'a fɛ yen. Mais mɔgɔ man ka taa yen n'i taara e tɛ kɛ su filanan yan. Jɔn don. Ba ne de don. Ne ba dɔn wa? A kɛra cogo di? A ma kɛ cogo la. Basi kɔni tɛ yen. Basi fosi tɛ yen nɔ. N nana tile fila kɛ so de k'an yɛrɛ lafiya fɔlɔ. Cogo di tan? Walayi ba i burankɛ ka keleya juguyalen ba de don. Hali mɔgɔ tɛ se ka na ne fɛ yen nɔ. A bɛ to an ka cu dɔrɔn de la. Bi ne bɔra ko n bɛ taa nan san na a ye keleya kɛ nafa yɛrɛ y'a ka wari minɛ ka taa nan san. Ne terimuso fana nalen nɔfɛ bi. A bɔra an nɔfɛ da la ka taa kɛ cu ye an kɛrɛfɛ ko ne n'o ka kuma bɛɛ lamɛn ka na mankan wuli o la tuguni mais o t'a bannen dɛ a kɛlen ka papier dɔ de nɔrɔ da la k'a bɔra n'o sɛbɛn sariya la ko ni mɔgɔ tɛmɛna ale ka da la yan 10 heures cɛ n'ale donna a ka so kɔnɔ ka mɔgɔ sɔrɔ a ka so kɔnɔ ale ye marifa ci o bɛɛ la tuguni hali bi yuguyugufɛla dɔ bɔra an fɛ yen bi n ko n bɛ yuguyugu san o kun dɛ a nan'o sɔrɔ yen kuma tɛ kuma ye ma mun fɔ feerekɛla ma ka tila k'o fɔ o ma ko n'o ma bɔ k'ale ye polisiw wele o kama tuguni ne kɔni nana yan nɔ ne bɛ ka na tile fila kɛ yan nɔ n'a sera yan nɔ kɔni i b'a wele ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na k'a to nin ko nin kɔni na ne tɛ sigi a kun tuguni dɛ ayiya.
ne bato ma sabali ne buranga ka kuma fɔrɔ ne a mɛnna mɔgɔw mɛnna ka kuma in fɔ wa mɛnanba mɛn maaw da kare kɔnɔna na nka hali anw ka misiri la i b'a dɔn ko kutuba bɛ sigi ne burankɛ kan bɛɛ y'a fɔ nka nin tɛ baasi ye n'a sera yan n'Ala sɔnna n kan ka mun dɔn a tulo la yanni diɲɛ wuli cɛ a bɛ dɔ b'a ka manamanaku la e dira ale ma cogo min a b'o dɔn wa ne fa min ɲɔgɔn na a t'a dɔn o ye mɔgɔ sugu min ye sisan t'i lafiya kana foyi fɔ a bɛna nin ta falen sɔrɔ yan sisan denmisɛnnin dɔw ka muso ko ala hali n den n'a terimuso tɛ se ka baro kɛ n den tɛ taa yɔrɔ la mɔgɔ minnu minɛ k'u bɛ ɲɛnafin fana bɔ a la du kɔnɔ i ko k'o tɛ kɛ o tuma an m'an ko min ni ka taa n jami a fɔ n'an kun ye kɛlɛya kɛ ale ta in kɛcogo la ale tun bɛna den sɔrɔ k'a furu n kan ka mun kɛ n na n yɛrɛ b'a dɔn. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Karamɔgɔ. Ince. Karamɔgɔ filɛ sa. Karamɔgɔ ne kɔntannen don bi dɛ. N'i ka kuma de mɛn. E ka kuma ye kɔbaw tigɛ a ye babaw tigɛ. Bɛɛ ye karamɔgɔ ka kuma fɔ. N ko n'i ma wuli ka se e fɛ yen n dusukun tɛ lafiya. Karamɔgɔ jarabi ye n sɛgɛn. Karamɔgɔ kanu bɛ yen nka ni Ala ta bɔra ne ma deli ka nin kanu kɛ. Ka dennin kanu k'a kanu ni n ka baara tɛna tiɲɛ a sababu la. N ka baara bɛna ɲini ka tiɲɛ dennin sababu la. Ni sigidala mɔgɔw tɛ ka bɛn a la tellement que dennin ka di n ye ni jeunes tɛ bɛn a la kanu bɛ yen n'a fankelilama o fana man di dɛ o ko tɛ o man di n'i y'a ye kanu bɛ diya a kɛ fan fila ye aw fila ka ɲɔgɔn kanu n'a fɔra k'o fana ka gɛlɛn n ko n'i y'a ye o ka gɛlɛn maa fila ka ɲɔgɔn kanu fo yɔrɔ min na n'i y'a ye o ka gɛlɛn c'est que i ma karamɔgɔ ɲuman de ye n'i bɛnna ni karamɔgɔ ɲuman ye aw fila bɛ ɲɔgɔn kanu fo kaburu o don dɛ o de ye n se i fɛ yen dɛ n ko n bɛ taa ni karamɔgɔkɛ in fɛ yen a bɛ ko kɛ n ye dusu bɛ suma mun na a bɛ ko kɛ n ye dennin bɛ n kanu cogo min na n b'a kanu cogo min na a fana k'an kanu ten i y'a faamu karamɔgɔ de ye n se i fɛ yen i sago Ala sago n balimakɛ nin diyara n ye o ko ten bigi wuruji ani bigi bilen olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'i ye sɛbɛnni kɛ cogo o cogo la n'i ye bigi wuruji ta i kan ka bigi bilen ta o tɛ tiɲɛ ye o bɛ ko min na Ala fana ye cɛ ni muso da k'olu kɛ kelen ye ten de an tɛ taa ɲɔgɔn kɔ awɔ Ala y'an da ten de an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de i y'a faamu e ko i ta ye jarabi ye yala i furumuso don wa awɔ n furumuso don i y'a furu suna ni farida la suna ni farida la n t'a dɔn koyi i bɛ fɛ a ka jarabi la de kosɛbɛ o ye bigi wuruji ka baara ye o ye bigi wuruji ka baara ye an b'a baara ni bigi wuruji ye o tɛ a kan ka baara ni fɛn o fɛn ye e k'a baara n'o ye karamɔgɔ o tɛ baasi ye bamananw ko ten ko min b'i senna teliya o kan k'i dala teliya o kan k'i bolila teliya i b'i muso tɔgɔ n'a jamu di an bɛ baara daminɛ n'a ye sisan karamɔgɔ ne m'i ka kuma in faamu n ko min b'i senna teliya o kan k'i dala teliya o kan k'i tigɛla teliya n'i b'i muso tɔgɔ a n'a jamu di an bɛ baara daminɛ n'a ye karamɔgɔ ne m'i ka kuma in de faamu i muso tɔgɔ a n'a jamu kamalen o ye kojugu ye wa e bɛ mun kɛ ni ne muso tɔgɔ ye ne nana baara le fɛ yen o ne muso tɔgɔ ɲininkali bɛ ɲɔgɔn ye sira la ne k'i ka baara de kɛ n ye i ka n ka muso minɛ ka di yan a ka kɛ n sago ye a ka don sagonadaw fɛ ne k'o tɔgɔ fɛ yen mun na ko n tɔgɔ tɛ bɛ ɲɔgɔn ye sira la de kamalen ayi e tɛ dɛ kabako tɛ nin ye n yɛrɛ bɛ ka na n yɛrɛ di faali ma e tɛ dɛ ne mun sera e fɛ yen dɛ k'i ka muso baara kɛ ne ye dɛ ne de don aw karamɔgɔ sugu ka kuma fɔra koyi filali kɛ karamɔgɔ tɔ ko ne ka muso tɔgɔ fɛ o ni filali bɛ ɲɔgɔn ye sira la ko karamɔgɔ sugu ye kamalen n'i ye n dɔgɔya n bɛ n tigɛ su in la ne tɛ maa ka molobaliya la dɛ ne tɛ maa ka siri tigɛliya la dɛ ne ma t'i nɔfɛ i yɛrɛ de nana ne nɔfɛ dɛ i k'i muso tɔgɔ n'a jamu di n k'a ka baara kɛ e ko k'i t'o di n'i t'a di i bɛ taa kɛ e mago bɛ ne muso tɔgɔ de la wa e tɛ se k'i muso tɔgɔ n'a jamu e mago b'o de la wa wa tɛ n t'a fɔ karamɔgɔ lankolon a banna ta billahi ka fiɲɛ k'e yɛlɛ so ye i filɛ ka dangala ne ta ko kala ma ka sɔrɔ i t'a dɔn tan billahi ala fo ka e sa e tɛna karamɔgɔ ka du kɔnɔ bilen k'a dɔgɔya k'a nɛni ka taa ten ka sɔrɔ ko ma bɔ a la billahi i bɛ nin nɔ i yɛrɛ la sini walima sinikɛnɛ
Ni ma e bo billahi keke ga mata wala de tina ne do. Batra ma blalen sensoro ni na nyere yigo strategy. E nere wale wa e mani yere de wa. Ni tim zato wana dam di ta to enwa. Malangulo yi jabene lawo. Mariam, nana. Mariam, il va se laver sur le rôle là. Mariam. À la flèche, donc pour l'année, monsieur. Mais, à flèche, le terrain crame, comme ça, comme il y a une nana sur le dos là, mais la sera fait mouiller, Dieu, on a qu'à ton flèche. Eh, tu es autrement, bro, quand tu s'appelles ça. Autrement, les qu'elle est moussée, pour moi, y avoir. On sait la donne, il y a une gueule de molo. Ah, moi, il y a la carte, il y a pas bien l'or d'Allah. Aussi, moi, aussi, on a fait. Ni ye cɛw cɛ tɛgɛ ta, ni ma faga ni bɛ don kaso la ni b'o kelen nin kɛ Mariam ni bɛ don o de la fɔ n ye sa i tɛ nin dabila Mariam. Umu. Ne ko Mariam du. Mariam wa. Ko i terimuso taara me fɛ k'a yɔrɔ dɔn de. Ne tɛ Mariam yɔrɔ dɔn. I fɛnɛ sa i b'a dɔn ne bɛ ko caman kɛ ale de kama a yɔrɔ fɔ n ɲɛna sa n ko ne y'a furu de n ko ne y'a furu de e ma ko dogo ne la a lɛgɛ sa. Amadu n'Ala ko n ka tiɲɛ fɔ i ye Mariam tɔɔrɔ quoi n'i ka keleya fu ye ani ka kuma caman Mariam bolila. Madame ka boli kana fɔ ne ye sa kana fɔ k'a bolila sa Madame bolila ka taa n'o fɔ ne ye sa ne t'a yɔrɔ dɔn a kɔni bolila. E t'a yɔrɔ dɔn. I ka keleya barika ka bon kojugu hali den tɛ se ka fiɲɛ sama i bolo a bɛ lafiya yɔrɔ min na a bɛ taa yen kɛ. N y'o faamu mais layidu kelen ta ye nin bɛ k'a laban ye a keleyaba ye maa tɔɔrɔ teri tɔɔrɔ sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ terimuso tɔɔrɔ somɔgɔ tɔɔrɔ n b'a bɛɛ dabila. A sɔrɔ yɔrɔ kelen fɔ ne dɔrɔn ne n'a ka ɲɔgɔn ye nin ye keleya ban don ye bi. I ko ten. Ne de y'o f'i ye o. Madame taara a fa fɛ yen. A fa kelen ye. N'a taar'u ka so k'a b'a lafiya ye. A taara a fa kelen de fɛ yen. A taara a fa fɛ yen k'a taa Madu hali k'an fo e tɛ o siɲɛ wɛrɛ i bɛna ne sɔrɔ yan nɔ keleyabagatɔ in. Mburaŋɛ e ka don ka du kɔnɔ hali ka n fo Mburaŋɛ o tuma mun de kɛra. Mburaŋɛ ne muso bɛ yen. E muso bɛ min cogo di e bɛ se k'i kari ka don ne ka du kɔnɔ hali tɛ n fo cogo di sabali sa o tuma a b'e kɔnɔ k'e bɛ segin denmisɛnnin la waati bɛɛ de wa Mburaŋɛ mun de kɛra. E de kan k'a fɔ ne ye ko mun kɛra n bɔra an fɛ yen n y'a sɔrɔ muso tɛ yen n'a fɔra Mburaŋɛ aw ye mun de fɔ den in ka woloko la ko ne m'a di joona wari min fɔra woloko la m'a di yan. I y'a di. min fɔra minɛnko la m'a di yan. I y'a di. hali e yɛrɛ ka worosɔngɔ n tɛ to k'o d'i ma. I b'a di. mais mun na i bɛna muso minɛ k'a bila i fɛ yen nɔ i m'a fɔ n ɲɛna. I ka keleya. I keleya. I ka keleya kojugu de y'a to n y'a minɛ k'a bila yan. N batoma nana a y'a fɔ n ye ko tellement k'i ka keleya ka bon ko i y'a ni sigidalama bɛɛ bila ɲɔgɔn na wa ala teri minnu bɛna a fɛ yen baro la k'i tɛ sɔn hali u ka don a fɛ yen minnu ye musolakaw ye Mburaŋɛ sabali sa. Ne ko min ɲininka o ni ne ma keleya ale la o ne kan ka keleya jɔn de la i b'o fɔ n ye. Keleya ye tiɲɛ ye. denmuso bɛ ne fɛ yen a y'a f'i ye ko kɔngɔ b'a la wa. A m'o fɔ. Minɔgɔ b'a la wa. hali a ko tele ka da n ye tele san ka d'a ma. A ko fɛn o fɛn n b'o d'a ma. n ma deli k'a bugɔ a ɲininka n tɛgɛ ma deli ka s'a ma. n'an ka kanu jira a la o kɛra baara wɛrɛ ye n bolo. Mburaŋɛ e k'i bolo da i dusu kan denmisɛnniya de b'e la e ma yɔrɔnin dɔ de faamuya n bɛ fɛ ka mun fɔ i ye sabali ka tele san ka di muso ma so kɔnɔ
ka téléphone san ka d'a ma ka jɛgɛ fɛnw san ka di muso ma o tɛ se ka mɔgɔninfin jɔyɔrɔ ta abada f'i k'a dɔn k'a fɔ ko adamaden ni de b'a la bilahi hali n'i ye fali bila kelenna sirili la n'i ma mɔgɔ bila a kɔrɔ fali wɛrɛ bila a kɔrɔ ɲɛnafin b'a faga kuma tɛ hadamaden ma n bɛ fɛ ka min f'i ye kɛ a to a terimuso minnu bɛ taa fɛ yen ani olu ka to ka baro kɛ o tɛ foyi k'i la sa Burakɛ ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ sɔn mun ka k'a muso la n fɛnɛ tɛ sɔn o ka kɛ muso la muso bɔ ka di yan dɛ Burakɛ sariya sira kan de ne y'a sɔrɔ m'a suɲɛ dɛ n y'a furu sariya sira kan de mairie papier de b'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛ se ka problème sɔrɔ bɛɛ de bɛ se ka problème sɔrɔ nin ko in na a bɛ fɔ ne de ma k'a ta légalement suna ni farida la n ta de don n bɔra n ka sabali sa e bɛ ka kuma mɔgɔ min fɛ o y'i muso fa de ye kuma dɔɔni dɔɔni e bɛ ka tension yɛlɛ a dabila o bɛlɛn t'an cɛ dɛ ne bɛ ka kuma ni e hakili kɔnɔna na i k'a faamuya ni e farinya na ni ne farinya na a bɛ ɲɛ wa hakili de ye sariya sigi o hakili de ye sariya sigi sariya ma sigi hakili kan kuma minnu kan ka fɔ yanni furu ka kɛ o de bɛ ka fɔ sisan furu kɛlen i bɛ muso ta ka b'i fɛ yen au moins a y'a sara n na n tɛ suyɛni n tɛ muso suyɛni ye e ka sabali sisan ne bɛ ne ɲininka Burakɛ e fana ka nin ko dɔw lagɛ dɛ Burakɛ n lamɛn sa ne bɛ ne ɲininka n'a ma kɛ n Burakɛ a bɛ n Burakɛ ne bɛ ne ɲininka o Burakɛ Madu Burakɛ nin kelen ni ma ɲɛ Madu e bɛ sɔn ka kuma e fa ma so kɔnɔ tan wa o tuma a bɛɛ kɔni ko ni muso min b'i bolo furu la ko masa ko i ka mɔgɔlankolon de ye e bɛ sɔn k'i fiyɛ ka don i fa fɛ ta n'i fa de ye ne ye ne fa tɛ taa dɔgɔmuso minɛ a buranna na tan dɛ kuma tɛ k'a buran ka kuma fɛ tan ne t'o kɛ dɛ ni mɔgɔ min y'o kɛ o ye kolankolon kɛ n fana bɛ n ta sago fɔ dɛ ne ye faamuya a ka ɲi awɔ kana na bugan n'i ye min ta suna ni farida la i y'o san o y'i ta ye sabali bonya kana kɛ n b'a bonya o kɔfɛ foyi tɛ yen tuguni tiɲɛ don n Batɔma a ka to yan dɛ i hakili sigi ji soli ka na di burankɛ ma ji b'a fɛ sa ji b'a n y'a f'i ye jiko t'a la ko foyi de t'i denmuso in na ji b'an fɛ an bɛ taa jisuma yɛrɛ de bɛ yen frigo san n'ale kama jiko t'a la koyi teleko t'a la jiko t'a la hali ni sunɔgɔ de ka d'a ye a bɛ to so kɔnɔ a bɛ sunɔgɔ kɛ ne bɛ bɔ kɛlɛ ma ne ye nin faamu awɔ sisan n lamɛn sa sisan n bɛ a d'i ma i ka taa n'a ye nka sabali ni ni de e nana n'i ka sagi ne ba tɔgɔ ma de n lamɛn sa i ka sagi bɛ yan Burankɛ a fɔ ne ma dɔɔni ta bi bila yan ka taa sa n Batɔma ta Burankɛ i bɛ n don woro la Burankɛ Allahu akbar tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni t'a dɔn n bɛna mun fɔ bilen muso ko ye tiɲɛ ye mais e muso wolo fa i bɛ ɲini ka tigɛ wuli o ɲɛ ka du kɔnɔ muso kama wallahi a bɛ ɲini k'a fɔ ko n yɛrɛ bɛ ɲini ka jarabi n den la ayi e ka kanu min tɔgɔ min terikɛ n'e ma jisuma ni k'i koli ji la a ɲɛnama tɛ Allahu akbar ala ka jisuma k'a ko fura ye i b'a mɔna joona bi dɛ i b'a ne ka di ne ye muso la tobili a ka mɔ avant midi a dɔw b'a fɔ midi mais 11h n'i y'a sɔrɔ i ka tigɛdɛgɛna de ka di n ko Mali bɛɛ n'a tobili concours kɛra Mariam i bɛ gagner i bɛ kɛ championne Afrique yɛrɛ kan k'e bila ka taa k'a représenter Europe tellement que i bɛ se tigɛdɛgɛna in na walahi muso kɔni kan ka se tobili la sa i cɛ ka yɛlɛ ɲin ka ɲi ni tobili fana ɲɛna o t'a dafalen tigɛdɛgɛ dɔrɔn tɛ yɛrɛ ka di ne e bɛ ne faga diɲɛ o ye e b'a laminɛ mun na i b'a laminɛ mun na e b'a dɔn de wa Duna e b'a laminɛ mun na ko parce que a ye foli kɛ wa a laminɛ ko sisan a ma na ne de ka du kɔnɔ wa ne fa hakɛ to n mana juguman na ne ye Duna de ye e tɛ se ka na juguman na ne ka du kɔnɔ ne tununen de don n bɛ yɔrɔ ɲini de la ayi nin ye molibaliya ye ka na tunu du kɔnɔ mɔgɔ bɛ tunu kare kɔnɔ nka ka na tunu du kɔnɔ e bɛ mun ɲini na
ne ko ne duna de ne tunne ne do me yoro ɲini ne la me ga Kulubalilakaw ka yɔrɔ de ɲini Kulubalilakaw ka yɔrɔ bɛ ɲini ne de fɛ yan localisation bɛ ne de fɛ yen sisan tubabu ka boussole dira ne de ma k'a bɛ ne de fɛ boussole de b'i bolo a ye Kulubalika yɔrɔ dira a y'a dira yan nɔ du kɔnɔ yan e ma se ka mɔgɔw ɲininka carré kɔnɔ e bɛna ɲininkali kɛ fo ne ka du kɔnɔ ko Kulubalilakaw o tɛ molibaliya nin tɛ manque de respect toi tu te fous de qui tu me prends pour qui e bolo ne ye naloma de yan filɛ bon ni ne kun tɛ yan dɔrɔn a kun bɛ jouer muso la a filɛ nin ye koyi a ko filɛ dɛ Kulubalilakaw ka du ka ɲini wali du kɔnɔ mɔgɔ bɛ ɲini kɛ yɔrɔ jumɛn carré kɔnɔ tɛ yan ne ba hakɛ to dɛ Kulubalilakaw yɔrɔ bɛ a ye tɛ butigi ɲininka a ye tɛ nin ɲininka hali telimanigiw bɛ yɔrɔ f'i ye yan e bɛna don du de kɔnɔ k'e b'o ɲininkali kɛ nin tɛ kalabajɛ i ye kabelenba de mɔgɔ lankolon e b'i dogo jɔn e bolo ne tɛ nin système ninnu dɔn il faut e k'a lajɛ e k'a lajɛ ne y'o de f'i ye i bɛ hakɛ to ne mana juguman na n tɛ hakɛ to i nana tɔɔrɔ de Kulubalila ka di ɲini yan nɔ n bɛ fɛ an ka kuma bonya kɔnɔ ne fɛ yen an ka ɲɔgɔn faamuya bonya e bɛ bonya ko kuma de fɔ ne de fɛ ne de kan ka bonya wa e de kan ka bonya Amadu a lamɛn kɛ e k'a lamɛn cogo di a bɛ ka bonya ko kuma fɔ n ka du kɔnɔ n tɛ molibaliya yan i bɛna ka du kɔnɔ i tɛ bonya i b'a dɔn bi jeunes ma mara a bɛna bɔ ka du kɔnɔ a t'u bonya e de bɛ bonya fɔ ne ici dans ma maison dans la cour c'est moi le roi c'est moi le roi c'est ma femme n y'a furu de légalement mariage a filɛ c'est ma bague a furulen de don a talen don bɔ taa ka bɔ n ka du kɔnɔ cɛ i dun i bɛ k'a kɛ cogo min na kana n'a kɛ ten ne b'a kɛ ten foyi tɛ bɔ a la ne ko aw b'aw yɛrɛ filɛ jɔn de ye jamana in kɔnɔ de hakɛ to dɛ ne ko est-ce que i ni kunkolo i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ ka nin kuma fɔ ne de ma bon e bɛ ka nin fɔ ne de ma est-ce que i bɛ ne dɔn est-ce que nin bɛ ne dɔn ne fitinin ma cɛnni minnu kɛ est-ce que nin bɛ ne dɔn nin minɛ n'a tɛ i ka téléphone minɛ a dɔn kɛlɛko la e tɛ ne dɔn de sa i b'a dɔn molibaliya dɔw filɛ de a man ne mun man ne o de ye molibaliya ye mun man ne o de ye denmisɛnninw ka bilakoro ye sumalen min ma a kalama de bɛ ne ma e nana kalama de nɔfɛ ne yɛrɛ tun bɛ dumuni ayisa o de ka dɔgɔ a ko la sa e b'i yɛrɛ filɛ jɔn e yɛrɛ b'i yan nin bɛ yɛrɛ nin b'a yɛrɛ filɛ jɔn est-ce que nin bɛ ne dɔn ayisa molibaliya dɔw bɛ na a tɛ kɛ ne fɛ e bolo mun de don Amadu kito de bɛ mɔgɔ tɛrɛntɛrɛn sinon nin bɛ se nin na wa e b'a dɔn an ka kito kura ninnu filɛ nin ye o bɛ mɔgɔ tɛrɛntɛrɛn a jobila o n'i ko k'i tɛ fɛ i ka keleya la dɛ nin b'i se i la wala a jobila nin bɛ se ne na wa tila i ka jikalan dɔ ɲini ka diyan dɛ wa n tɛgɛ in de bɛ ka n dimi dɔɔnin an b'o digi ɔ sisan kito ninnu Mariam sisan kito ninnu man ɲi Anula. Amba. Amadou. Secrétaire. Nam. Tu vas bien? Oui, je vais bien. Ah, là c'est bien, là c'est bien. Mais, Moudou y soro. Secrétaire, ko flere. Mai, nye accident dore soro. Tellement tiki do ma dona wa, iba ru nyama jolinte. N'importe qui a tellement maintenant en ville. Ere bodo. Moko be na alu te tellement formation ke. Tellement me taka duma parce que be bara nyina o be war nyina. Una duila te fou. Tellement de dona na tanto nyata la. Allah, o manye ko. Mo problème de kono. Allah kan no ya. Ami. Ami. Kasini fusani. Ami. Amadou. Me a jugumante. Allah kana ga juguma. Bara yoro ko redo. Patoro inchi ko ngana ilaje. Kalita do femi bila. Avec 3 mois bo, iti se bara yoro la. Donc permission talente ibolo. Jour de repos madima ni rien. Ite welelike bureau la rafo nimbi ila. Ere duma kalama. Ere ka pa bolono kanga bla papier chamana pour que mogo be se ku papier soro togo mina. Donc na fora ere teye. Ika kuma kante yo ka gelen doni ne. Non, secrétaire. Effectivement, il me faut c'est vrai. Mais ere nana nyebe ko la re. Yayi, ko do be na yi soro al traumatisme be sigi soro. Au konna de là, problème c'est pas seulement physique, al mentalement.
ne yɛrɛ hakili la n tɛ ten quoi i m'a ye problème émotionnel b'a la i b'a dɔn famille problème dɔw fɛnɛ b'a la i m'a faamu wa donc farikolo dɔrɔn bananen tɛ hali hakili yɛrɛ la ça va pas i m'a ye o dɔrɔn de bɛ ka n degun ka empêcher ka taa baarakɛyɔrɔ la sinon foyi tɛ i m'a ye nin balila n na de a balila n na tiɲɛ yɛrɛ la i m'a ye bana ye ala ka latigɛ ye mais e tun kan k'a lajɛ cogo dɔ la ka weleli kɛ pour que an bɛ se k'a dɔn fɛn min bɛ e la non c'est vrai e yɛrɛ b'a dɔn mali baarako ma nɔgɔn sisan non c'est vrai c'est vrai n'i ye baara min sɔrɔ ni m'i tinti o kan n'a tilali la sanni ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ a bɛ gɛlɛya c'est vrai c'est vrai i m'a ye d'accord e bɛ jɔyɔrɔ min na bureau in na e yɛrɛ b'a kalama non n y'a faamu aw yɔrɔ nin na n ka baara ma ɲɛ i b'a dɔn n'i mɛnna baara la personne n'est parfait Dieu seul est parfait bɛɛ bɛ se ka fili kɛ ka erreur kɛ i b'a fɔ patron ye ko n y'o fili mun kɛ k'a ka yafa ma e yɛrɛ nana i yɔrɔ kɛcogo i ye n kɛcogo ye n'i y'o fa ye n b'a dɔn a bɛna faamu voilà ne ye ciden awɔ problème t'a la ne bɛ se k'i ka ci lase voilà mais a ka kan i yɛrɛ k'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se ka taa ci ɲɛfɔ o de ka kan i n'a ni ɲɔgɔn cɛ la effectivement ça c'est vrai ça c'est vrai je vais y penser et juste inchallah problème foyi t'a la il y a pas de problème il y a pas de problème o de tun ye ne na secrétaire n diyara n ye kojugu hali bi ala ka nɔgɔya kɛ ka tɔɔrɔ dɔgɔya ne bɛ sira ɲini awɔ merci secrétaire patron e bila ka na diyara n ye dɛ n'a kun y'a terikɛ dɔ in bila ka na n kun bɛ fa tigɛ ka k'a la ne ko Amadu Mariam e bɔra ka nkalon tigɛ muso ye sisan nɔ k'e ma ŋɛnɛ k'o de kama k'e tɛ ka se ka taa baarakɛyɔrɔ la k'a sɔrɔ fosi t'i la banaden kelen t'i la i bɛ k'i ban ka taa baarakɛyɔrɔ la k'i sigi yan ten dɔrɔn ne b'a dɔn e ka keleya in de kama dɛ e bɛ k'i ban ka baara kɛ k'i sigi yan dɔrɔn i tɛ taa baarakɛyɔrɔ la ten dɔɔni cɛ in keleya ye kɔni e ta in fɛnɛ ma fɔ dɛ cɛ in keleya ye mɛ k'i to ka t'i ka baara kɛ bana Mariam keleya tɛ sa hali n'a sɔrɔ keleya don dɛ m'a k'a kɛ kun na wa toi tu vaux ça non e bɛ ka baara min fɔ n yɛrɛ n bɛ kuma patron fɛ kɔfɛ mais hali n'u ye ne bila e de balo tɛ mɔgɔ bolo dɛ kamalen kɔrɔ ani ala y'i dan k'i kɛ kamalen kɔrɔ ye ka sababu k'i ye i ka se ka muso furu i balo o bɛ ala de bolo a tɛ mɔgɔ bolo dɛ n'u ye ne bila ala bɛ sababu wɛrɛ de dayɛlɛ c'est ça on dit chez les blancs quand une porte se ferme une autre porte s'ouvre i bɛ ka yɔrɔ ya donc ko b'o de bolo keleya ye tiɲɛ ye bon o ye mɔgɔw hakilina de bɛɛ bɛ muso défend cogo min na n'i bɛ k'i ta défend ten u b'a fɔ ko keleya parce que n ta ka ɲi n'u ta ye o dɔrɔn de don koyi sinon ala sɔnna n kɔni bɛ kuma patron fɛ n bɛ n sago k'o la mais sinon c'est pas que ko ne bɛ ka siru ɲɛ ko n bɛ ka n jigi da u kan ten dɛ ko bɛ ala bolo ne balo bɛ ala de bolo i y'a faamu wa i kana jɔyɔrɔ laban ne ta t'o ye koyi ne dɔ ye dɔrɔn k'i conseiller dɔrɔn n'i bɛ ne ka kuma lamɛn i k'a lamɛn n'i t'a lamɛn i k'a to yen ne yɛrɛ n bɛ taa kuma patron fɛ sisan n bɛ taa yen ka na sisan sinon adamaden kɔni ni kɔni i nana diɲɛ kɔnɔ yan ala de b'i ka sira tracer i b'o sira de minɛ ka taa ni min kɛra o kɛra i tɛ se k'o bali quoi i y'o faamu n bɛ na si baara ma tɛ k'i sigi so kɔnɔ muso ɲɛda filɛ la dɔrɔn Badara a kɛra fama ye dɛ o kɛra o ma e kun tɛ yan ne kun bɛ yan nka ne kun tɛ yan fana e kun tɛ Mali la ne kun tɛ Mali la koyi e kun tɛ la min ne kun taara Kulukoro Kulukoro awɔ Ala somɔgɔw dun baasi foyi t'u la u ka kɛnɛya n'o tiɲɛna e kun tɛ Mali la e bɔra kun tɛ yen u kun tɛ yen koyi ne bɔra k'a sɔrɔ u kun tɛ yen
Ebra salo guntena. Ala badra flagoi. La ila gra fama goi. Okera goi. Sama du. Bashi foti. Bashi tula. Alhamdulillah. Kan blata. Ko ka chao. Ko ka chao. Ko ka chao. On yɛrɛ fana ka ko ka chao jugu. Mun kɛra tugun? Kunu. Ne bɔra k'e muso ni don don ka so. E muso ni don? Awɔ. U tɛ yan? Ayi, u bɔra ne sunabatɔ fana kunna kun. E tun bɛ sunɔgɔ la u bɔra. U taara min? M'u ta yɔrɔ dɔn. Ne t'u ta yɔrɔ dɔn. U kunna wa ne sunabatɔ dɔrɔn u sina ka purukitigi ka bɔ ten. Ne m'u ta fɔ foyi dɔn. Non, o jo taara n'i taara so i bɛ t'u sɔrɔ yen nɔ. I bɛ t'u sɔrɔ yen? Awɔ, i t'u sɔrɔ yen nɔ. Badara filɛ sa. Allah, e tɛ ne bɛ t'u sɔrɔ yen? Awɔ, i bɛ t'u sɔrɔ yen. Ne bɛ t'u sɔrɔ yen? I bɛ t'u sɔrɔ yen. I muso n'i den i bɛ t'u sɔrɔ yen. Walayi. Awɔ. I b'a dɔn han? Jamana in kɔnɔ u ma nɔgɔ fiyewu. Mun bɛ jamana la tuguni? Sisan dɛ, i b'a dɔn ne bɔra yɔrɔ in na dɔrɔn n'i y'a sɔrɔ jamakuluba bɛ yen ko t'a fɛ ne tilala ka n'a sɔrɔ u bɛɛ bɛ kulonkɛ la ko. Awɔ, a bɛ kɛ ten yɛrɛ de. A bɛ kɛ ten. Awɔ. Walayi. Cɛ a kɛra fama ye koyi. A kɛra fama ye. I tɛna ka kini dɔ k'i kun. Ayi kini ne falen don. E falen don. Ne bɔra ka dumuni kɛ dɔ ka kɔfɛla nin na. A tilala k'a fɔ ko ne ma ko ne ka minɛ a bila n kunna ka yaala n'o ye. Ko ma ne minɛ ko ne k'o dun dɔ fɛ yen. O kama ne yɛrɛ falen don o minɛ a bɛ ne kunna ka yaala. O minɛ bɛ kun ka yaala. Non, o ye tiɲɛ ye, o ye tiɲɛ. Badara. Kana to k'an bila sa. Ka to k'a bila? Awɔ. Ne ka to k'o bila? Awɔ. Ka to k'o bila? Awɔ. Ayi n tɛ to k'a bila fiyewu. Awɔ, yɔrɔ dɛ. N bɛ to ka na yan nɔ. Awɔ, to ka na. To ka na min ye. An bɛ to ka fɛn k'o kɛ quoi. Awɔ, an bɛ to ka baro kɛ. A kɛra fama ye ko. Amadu, Fato! Ni ye Fato de ye Amadu. Fato de don. Fato de ka du kɔnɔ. Ale fɛngɛ a tɛgɛ di. I b'a la nin jadisi de. I b'a Robert de. Ayi ne cɛ de don ko Badara. I cɛ a ka ko banna. Badara Laila ni tɛ fɛ i ka keleya la i ta se Fato yɛrɛ ma sa ni bɛ Fato ka bin ɲɛna a ye tugu ɲɔgɔn ye nɔ. Ni ɲɛna yɛrɛ de. Écoute. Anula. Ani cɛnɛba. Nse somɔgɔw. Nse. Kɔri baasi foyi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Amadu bɛ yan? Amadu. Awɔ a bɛ so kɔnɔ. Hakɛ to i k'a wele. Amadu. Mɔgɔ b'i kɔ. Secrétaire. Amadou. Ça va? Oui, ça va. Tu vas bien? Oui, je vais bien. Ah, ça c'est bien. Et Ça, toi? oui, ça va. Et la famille? Oui, ça va. Mais Amadou. Mais Amandi de. Amandi? Patron in ci ma. Ko n kana papier d'i ma. I ka démission papier de la. Ni y'a kalo naani i tɛ se baarayɔrɔ la. An bɔlen nin kɛra yan nɔ i ko k'i man kɛnɛ. I ye taali min kɛ bureau la o kɔfɛ i ma se yen tugun. I ka kalo laban baara min kɛra o wari cir'i ma ka ban. K'i bɛ se ka t'o bɔ. O kɔfɛ i tɔgɔ tɛ yen papier la tugun k'i bɛ baara kɛ yen nɔ. Papier filɛ nin ye. Ka d'a kan yamaruya foyi tɛ e bolo. E bɛ se ka min yira anw na ko kalo naani in kɔnɔna la k'e y'o bɛɛ kɛ bana la k'e tɛ se ka taa baarayɔrɔ yɛrɛ la tugun. An ɲɛ to o fɛn foyi la e bolo e bɛ se k'o min yira tugun. Patron in ci ko n kana papier d'i ma. O papier de filɛ nin ye. Amadou, bonne chance. Ne bɛ na. Amadou, mun bolo yɛrɛ ko kɛra yan sa. Ne ko cɛ baarakɛbali jɔn de bɛna sigi e kun yan sisan nɔ. Ne tɛ kana sigi ka furu la dɛ. Kuma jumɛn bɛ Amadou ne ma mun f'i ɲɛna. I b'i sigi so k'i ban baara ma k'i ban ka taa baarakɛyɔrɔ la. Sisan i bɔlen baara la kun na k'i bɛn'i sɔrɔ i bolo yɛrɛ. Ne tɛna sigi i kun tuguni koyi. Ne yɛrɛ muso a tɛ ne kun yɛrɛ kuma tɛ ko ka nasɔngɔ dafa. N t'a ɲɛ dɛ. N'i bɛ bɔ i ka taa baara ɲini yanni sini cɛ. U bɛ ka taa baarada ɲinɛ n bɛ sini ni sinikɛnɛ de d'i ma. O y'a sɔrɔ i ma baara sɔrɔ. N'o y'a sɔrɔ n'i ma baara sɔrɔ Amadou kɔni ne bɛ n ka minɛnw cɛ ne bɛ taa n fa feere parce que nasɔngɔ dafa ne t'a ɲɛ. Kuma jumɛn tɛ ne ma mun f'i ye Amadou a ɲɛna sa a t'i bolo nin yan sini ni sinikɛnɛ de dira nin ma dɛ n'i ma baara sɔrɔ kɔni ne bɛ taa n fa fɛ yen nɔ n'i ye baara sɔrɔ don min na kɔni i bɛ taa ni bɛnna a la o don ni ma bɛnna a banna.